Tam TV jabarani filɛbaaw foli bɛ aw ye sanga n'a ka waati ka maliden kurukara bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan foli ye aw ta ye k'a fɔ aw ye ko aw bisimila Tam jabarani kan nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kamalen Jakarija bɛ an bolokɔrɔ Jakarija ne ko bɛ cogo di an bɛ Ala tanu ka Ala barikada wallahi ka sɔli ni kisi ka sɔli an kuntigi Mahamadu kan kisi ni nɛɛma b'a ma anw ye dankundigiw ye a ka ko ala ye an bɛ jamana min kɔnɔ an ka jamana ye laïcité jamana ye o ye jumɛn kelen an bɛɛ bɛ ku minɛn kelen nɔ i ye silamɛya ye o kerecɛnya wo bolisɔn wo kɔmɔtigi wo voilà n t'a dɔn n tɛ nin si dɔn an bɛɛ bɛ kulu min na an bɛɛ bɛ minɛn kelen an bɛ ɲɔgɔn na taabolo bonya dɔrɔn sabɛ baara banna sabɛ bi fɛn dɔ tobi a bɛ tobi u b'a fɔ ma ko ɲagaminen ɲɔ ɲagaminen o de ye pays laïque misali bɔra yen de ɲɔ ɲagaminen sabɛ i b'a sɔrɔ i ka saraka ma bɛn a ma sɔ bɛrɛ tigɛninkuru bɛrɛ kelenke bɛrɛ sayo bɛrɛ malo bɛrɛ mɔɲɔ bɛrɛ a b'a bɛɛ ɲami haramu o bɛ fɔ de ma ko pays laïque voilà bon n'i y'o dun fanga de b'o la fanga b'o rɔ dɛ o ye bɛlɛ ɲagami ye mɛ min f'i ye o ye bɛlɛ ɲagami ye dɛ min ye tɛ kuwatiw la de a ye to sira dunnaw de ye hali balo nin tɛ kelen ye a ye to sira dunna ye parce que n'i bɛ to sira dun i bɛ koloboli a simɛ bɛ kuwa an ni mɔgɔ ma ye kelen Bamakɔ n'a yɛlɛnna basigili kan i b'a sɔrɔ anw sen bɛ falen ninnu ngɔlɔbɛ kɛlen don k'an kɔnɔ jo ka haramu kamalen k'i tɛ fura di den o ye Bamakɔ ye sani situlu ni tun bɛ bila fɛn dɔ dɔrɔn n'a situlu bilara la a b'a suma dɔrɔn u b'a d'a ma an b'a min a banni an ti kɔnɔ ti boli fosi kɛlɛ tɛ kamalen kunnafoni e ko ko an tɛ don a bɔlɔn kɔnɔ a banna kunnafoni di sɛbɛnw u b'an bolo kɔrɔ yan haramu an bɛ don ni kunnafoni di sɛbɛnw ye a banni dɛ kunnafoni di b'a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali a sɔrɔ siraw ni o ye i ka dɔn douane n'a nasiraw ye jɔnkɔla ko douane bolo bɔra maa kura nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin sɔrɔla mun na fɛn min ye douane inspecteur général n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn Amadu Konate la o t'a fanicinin ye dɛ nin ye fanicinin ye min kɛ Bakari ni Jakari fa ye n ko nin ye fanicinin ye ka su ko ka dugu jɛ a ka haramu sɛbɛnnikɛla ko a ko maninkakɛ i ka dɔn a taara retraite la a y'i tile kɛ Mali la yan ka baaraw kɛ a bɛ retraite la de a taara de Amadu de taara Makura de nana a ye nin tɛ fa ye a taalen nin ye baara kɛ Mali la n ko mɛ baara min b'a bolo de ne bolo ko dɔɔni bɛ kun ko bɛ nɔkɔrɔ lɔ ja Mali retraite n'i taara retraite la o tɛ banni ye o e de bɛna foli la dɔrɔn an cɛ ne bɛ n kɛ fɔ ti kuma ne fɛ i bɛna na dɛ i m'o k'i fa o tɛ kelen gabude ye ne bolo ko bolo bɛ baara la ne bolo tɛ baara la baara de kɛ an bɛ ka kuma o de kan nin tɛ n fa ye a ye baara min kɛ n fakɔrɔ don Mali kɔnɔ yan a ma dogo maa la kabini i fakɔrɔba min bɛ tali kɛ Ibrahim Boubacar Keita la kabini u ka waatiw la a y'a cɛsiri ka o faga ni k'u kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko transition nana transition ka san 5 a y'o fana lɔtigɛ a taara retraite la ɲinan sɛbɛnnikɛla ko a ka retraite hukumu kɔnɔ a bɛ waati caman bɔ nka u kuma sɛbɛn bɔ k'a fɔ a ka bɔ a nɔnɔ pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ɲɛmaa min bɛ tali kɛ général d'armée Asimi Goïta a ye sigi kɛ arabadon ni i ka dɔn sigi min bɛ yen n'u taara kuma i ka dɔn jamana yɛrɛ taabolo kan n'an b'a fɔ ma ko conseil des ministres sɛbɛnnikɛla ko o conseil des ministres si fɛ
u ye directeur général kura di ama abana o tɔgɔ dɔ ayi le colonel Cheikh Amala Diallo ni an bɛnkɛ ni an bɛnkɛ ni an bɛnkɛ dɛ wallahi ni ne ka carte na bɔ Diallo de bɛ la Diallo Diallo jeri wala i y'a faamu ɲɛ bɛ la ne kunkolo ka ɲi dɛ kunkolo ka ɲi dɛ ni ye bɛnkɛ na ne de ye bɛnkɛ de nalen bon bɛnkɛ wala an bɛ yan wala an b'i to ala ye très bien bon ni ye vitamine ye wala parce que a sigilen don a bɛna mun kɛ wa dɔw de bɛ ja filɛ ye oui wala hali tout de suite sɛnɛlikɛla ko a ko nin maa kofɔlen min filɛ a ye jɔyɔrɔ caman fa min ye Cheikh Amala Diallo a ye jɔyɔrɔ caman fa directeur régionaliya a y'o caman kɛ a ko a ye Segu kɛ ka Sikaso kɛ ka Moti kɛ o tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ k'a ye poste wɛrɛw kɛ poste minnu ni nin si tɛ kelen ye wa ko laadiriya de sɔrɔla a ka ko taabolo la sɛnɛlikɛla ko a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ka hakilila n'a ka i ka dɔn ŋaniya taabolo la o ye Mali sɔrɔ siraw de ye Mali sɔrɔ min na jamana kɔnɔ région na buguda la ni duwani bɛ jɔ ye sɔrɔ in tɛ taa yɔrɔ si a ka na jamana kɔnɔ k'o y'a ka laɲini de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Diallo ka nin nani ko maa caman bɛ u b'a tɛmɛsira dɔn u b'a dɔn ko Diallo ye maa min ye i ka dɔn nin baara in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko wa hali suyɛni damatɛmɛ minnu filɛ n'o ye i ka dɔn corruption ye ani dɔrɔgu donko juguya a ko a bɛ nin ɲɛdɔn a bɛ se nin kɛlɛli la fo k'a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn a bɛna baara daminɛ ni baara in daminɛna a bɛna a jogokɔrɔ daminɛ n'o de ye tilennenya ye n'o de ye tilennenya laadiriya haramu k'a bɛn'o de daminɛ i ka dɔn ko n'a y'o daminɛ bɛɛ b'a a jogo dɔn ni k'a b'o kɛ bɛnkɛni tɛ ni an bɛnkɛ de ye ni ala cɛ i b'a invité wala ni jɛ bɛ tamu bɛɛ invité an bɛna tamu kuru kana bi bɛɛ invité awɔ an bɛna dɛ sɛbɛn in fɛn ye Abdulayi Sango ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnfura in na n'a sɔgɔmada in na bɔli don a bannen y'o ye nkɛ cɛw an bɛ dugawu kɛ bɛnkɛ jɔyɔrɔ kura min di filɛ min dira ala k'a kun si rɔ ni maa o maa ye jɔyɔrɔ kura sɔrɔ o ye a damata ko de ye o ye damata ko ye dɛ parce que jamana kɔnɔ n'i ye jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen n'i y'o sɔrɔ a ti ɲa i bɛ diɲɛ maaya kɛ ko dɔmɔtɛmɛ i bɛ diɲɛ o kɔ dɔɔnin sɔgɔma o sɔgɔma i ni sɔgɔma kana bɛɛ la minɛ dɛ kana bɛɛ minɛ dɛ kana fɔ o bɛɛ la ko n b'a dɛ n'i y'o bɛɛ minɛ a dɔw kɛ ko n tulo tɛ rɔ malidenw ka ɲɛmaaya n'i kɛra ɲɛmaa ye Mali la balima dɔw bɛ yen u bɛ tugu i kɔ si a banna dɛ si dɔw bɛ yen u bɛ tugu i kɔ de teri dɔw bɛ yen u ti bɔ i nɔfɛ f'aw k'a dɔn k'e ye jɔyɔrɔ kura sɔrɔ a ka haramu balima dɔw bɛ yen u ti bɔ e nɔfɛ f'aw k'a dɔn jɔyɔrɔ kura b'i bolo o bɛ dɛ jɔyɔrɔ kuratigi sɛgɛnnen don dɛ o sɛgɛnnen don dɛ o tuma na i b'i hakili to i yɛrɛ la n'i y'a daminɛ n ka tiga banna n ka sinko min banna maa tɛ o bɛɛ ɲɛ dɛ sɛbɛn wɛrɛ ne bolo tigɛlen famolo ka sapɛrɛ pɔnpi a bɔkari siriki sanogo ka funɛ kɛ kamale bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye bɛlɛdugu ko cogo di ko yɛrɛ ye ko ci kɛ ko ɲuman ko a ni foli ka kan don o don kari ni ce i fana k'i yɛrɛ gɛlɛya sa a fana k'i yɛrɛ fo don dɔ a siriden sɛbɛn min ye mali jɛti kan kamale a ŋunan bɛɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye an ka jamana ɲɛmaa min ye général Darme Asimi Goita ko a ye wale ɲuman dɔn ta ni ka maa dɔw sɛgɛrɛ maa minnu sisan daani nɔ n'u ka wulikajɔ sɛbɛkɔrɔ bonyana tajiko siratigɛ kan fasiridi b'a ko min ye nɛnɛmɛnen ye a ko san kalo laban tile gale san 2025 fasiridi b'a ko maa minnu taara jamana ɲɛmaa fɛ ko a bɛ t'i jɔ maa 10 a n'a kunkan fɛ fasiridi b'a ko ni o maa minnu ta kuro jɛ a ko min ye taji bi ta mobili ba minnu na ni o ye sitɛrini ale bolibaw ye Segu Tarawele bamanan ni o ye chauffeur ye ko olu bɛ a la fasiridi b'a ko o n'a ɲɔgɔnna caman a ko min kɔni ye sariya gafe min n'a y'a ta k'a sigi sen kan wa o kɔni ye degré gale min ni a y'o ta degré numéro 818 kamalen ko ma tali kɛ dɔwɛrɛ la koyi maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye i y'a fɔ
faamuya ba wuli ka jɔ kɛ yaasa taji ko gbɔlɛya a bɛ se ka nɔgɔya k'a duga k'a bɔ jamana in kɔnɔ jɔn ko ala olu opérateur économique a ye maa 16 bɔɲɔgɔnko ta min ye jɔnjɔn ye ni muso kɔrɔ den parce que debat ko a ko ni ye nin maaw ta k'a lajɛ ko nin kɛ mɛ ka maa damadɔ tɔgɔ kɔni bugunɔbila kɛ min ye Mohamed Ɲagadu ale min ka tajita mobili ye NDC a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko min ye Ousmane Jige corridor petroleum a ko ale fana da ye o ye o tɛmɛnen kɔfɛ Sheikh Umaru Karanyara Pedro Bama Kayamaga ibi fo ya voilà Kayamaga ibi fo Kayamaga noni mida dile amu ne Kayamaga ngura ya mulu de ne Kayamaga ngura de fasiri di bako ko temene ko fe min GMPP ale nyema ba ko jonyo tarani ngadi afana ma ko ni bela jele temene ko fe se ko trawore bo mana ko ni esitarni takalaje aboliba mu me no demisen jalaki munu bita ta dugu ni dugu jamana ni jamana ko ma faso fe se ko trawore bo mana ko min ye jamana nyema nyene olu fana go fasiri ba ko min ye chauffeur la ko ye ko jonyo fana tarani ngadu ma bunya masake jonjo ko ni ya takalaje ko chauffeur munu be ni olu deyana ko nyene maka u fana soma ko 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 ni nana yira ka fo jamana nyema ko aka kumala ko mi ye jamana ko atinyere adesi ko jagbo munu sona ku ningene di jamana twala ya saka jamana ka bo kololo kono fasele ba ko ko ala ko ni olu garde ke sajuna ye aka sababu la ke majugu masugu don balu ya faso jamba don ga jamba jugu ko tarani nga chauffeur munu zegara nun ndena na mi taasi blaga ni nga nyesi uluma fasele ba ko ako ma munu mere me olu jogi na ko kuratu ko le ko e fere bela jile ke munu na usenga nolu jole kele fende munu na wo munu mangena wo munu ndena wo ako mi e chamanje fanga nyema general Darmi Asimi Goita ko le ko e jojo bela jile tani nga di umma ko mingira kunya roi chauffeur ayo koni kabini ala inda madelika me ko jonyo dira chauffeur mo malla kabini ne ko ngode bi ala ne da fami to me chauffeur ala ka bara wara soro o bara ke yoro la ide nteno ide ne to fe di mo re me ka chauffeur shoki to direction la c'est un nimbola ni ashia folay chevalier de mérite nationali ni ashia folay chevalier d'ordre nationali ni da ashia folay esanzi tukubuga esanzi fere la sanimi samba juli ubala ya ngon di ngol mi vuye yara nu legeya kana ta me dai di jira mo de jira ni me ay jira mi jira isira kuma mo jira ni popizu de beka ko nyana abete de kelenu ne du kelenu ne du mi deli ali kunna shino do na kabalai agara la mere ni jira mo le kana ta da mo le agara ta di pombisi no voilà pombisi korodo ko esasi badi ni irabulu kabalai ya minu esasi bodi e la so gino ya minu commissaire coura ma commissaire coura be kabala sa kalaban mamutu ma tage police directeur police wala police directeur mi me ko gindo Amadou Gindo ay chonge chero o kele police fa ma na boy ni ko do ay bon derke o yu ti male ke sabe derke o dungwa ti sura sufe o bala so so bi la patrouille o bala bon ga pa yo da fale no nga pabio da fale no o fele mero me o ni sili chale la pabio da fale no fasiri kama nya boshiga bo mi malije ti safe ako jamana masage jongo ala ko wala minna ya keniye ni nyana ko ni njale malide bi ni nyana nu klala na ka journaliste ta journaliste video manu ngote de video manu be barala journaliste be barala comme we do di video manu do mo ka korole fono ka jigin ay jigin fo dugumo radio la
i y'a faamu wa visibilité bɛ karisa la o ko tɛ dɛ an kɔnɔ bɛ an ye san caman kɛ ka transition dɛmɛ sa dɛ agba hali i bɛ k'a ye taali min an ye san caman kɛ k'o fana dɛmɛ dɛ o ye cɛw kɛra kana se aw nani ma san 5 anw bɛ yan an bɛ ka aw dɛmɛ sira bɛɛ fɛ kana ɲinɛ an kɔ dɛ n'aw ɲinɛna parce que nin ko in bɛ cogo n'i ma to k'i yɛrɛ fɔ i t'i ye dɛ ayi ye man di dɛ ɲɔgɔn bɛ ɲinina o ma baden ni ye o b'a fɔ a tɛ dɛ o b'a fɔ o tɛ dɛ ka sɔrɔ o de don dɛ cɛw maa jɔlen tɛ ye kɛnɛ o kɛnɛ kan n'i tora k'i sigi a bɛ fɔ k'i taara a bɛ fɔ k'i taara so ala k'an ji ɲuman na compagnie aérienne sɛbɛnnikɛla ko a ko di nin ye compagnie kura dayɛlɛtɔ ye i k'a dɔn min bɛna kɛ Mali la yan n'a tɔgɔ ko i k'o dɔn Aerilen sɛbɛnnikɛla ko a directeur général a bɔra ka kuma a ko di sɛbɛnnikɛla ko a ye i k'a dɔn a dayɛlɛli baaraw bɛna bila sen kan a tɛna mɛn fɛn min ye a yɛrɛ directeur tɔgɔ ko Bala Mɔrɔ awɔ directeur Bala Mɔrɔ ala Mɔrɔ ani a jɛɲɔgɔnw a ko e k'u ma lajɛrɛ kɛ i k'a dɔn lajɛrɛ min n'u ye ɲɛfɔli kɛ a kan wa k'a jira k'a fɔ u bɛna i k'a dɔn avion i n'a fɔ Sigayini ten wa o tɛ dugu tɔgɔ ye di Bamakɔ ani Kayi cɛ wa fɔlɔ bɛna dɔ de labɛn u bɛ bila Bamakɔ ani jamana wɛrɛ cɛ AES jamanaw a banna n'i bɛ taa Burukina n'i bɛ taa comment on appelle Niger n'i bɛ taa Côte d'Ivoire ale fana bɛna bila o kan a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn o compagnie baara u y'a daminɛ i k'a dɔn u ye sigi ka fɔ kɛ ka kunnafoni di kɛ min kɛra i k'a dɔn arabadon u ka sigi dɔ sen fɛ n'o ye conseil administration ye k'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ u bɛna bila sen kan fɛn min ye i k'a dɔn avion n'o bɛ tali kɛ Aerilen na k'a ta k'a bila jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka taa jamanadenw mago ɲɛnabɔli la nka sɛbɛnnikɛla ko u ma dati jɔnjɔn di maa si ma fɔlɔ u y'a yira k'a fɔ u bɛna baara min kɛ ani na kɛ baara nafamaba ye min bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ karew ta ka taa an kɛrɛfɛ jamanaw la i k'a dɔn n'u ka nafolo bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na i bɛna o baaraw bila sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu ka hakilila tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn AES jamanaw u bɛ se ka lafiya cogo min na ani an voisinw i k'a dɔn taa bɛ se ka kɛ an voisinw ka dugu la cogo min na baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko o de ye nin ye koyi sɛbɛnnikɛla ko wa ko nin ye an ka yɛrɛya de daminɛlen de ye arabu yɛrɛmahɔrɔya ko nin y'a daminɛlen ye super ni nin tɛ a ye k'u maa dɔ k'i bɛna avion ko bila an senw la Faransi b'a fɔ k'a ti bɛn an yɛrɛ bɛna don avion kɔnɔ a tɛna mɛn bilen Faransi b'a fɔ k'a ti bɛn ka avion to Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don dɔ i don dɔ an bɛ don dɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waleya min filɛ ko jɔnkonkala ko nin politiki min filɛ k'a bɛna ni sɔrɔ nasira ye wa k'a bɛ kɛ sababu ye jamanaden minnu bɛ AES jamana kɔnɔ u hakilila bɛ tigɛ k'a fɔ an bɛ yɛrɛya min nɔfɛ ko o sabatira wa ko nin ye yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ de fatɔ ye ko ka avion ye o bɛ taa an kɛrɛfɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn a bɛ taa yen dɔrɔn ka segin a bɛ taa sɔgɔma fɛ wula fɛ a bɛ segin a tɛ taa fɛ koyi a tɛ taa ka so wala a tɛ maa kelen da tɛ wala maa saba jamana saba de taa don a tɛ taa ka so k'a bɛna kɛ i k'a dɔn sira ye sira min bɛ yen n'a sira bɛna dayɛlɛ kosɛbɛ sɛbɛn an y'a sɔrɔ Malijɛti kɔnɔ u ka bi sɔgɔmada in na bɔli don sabu dɔrɔn ka taa ne bolo degelen fɔ mɔlɔbɛ sabɛri bɔ biya Bɔkari Sidiki Sanogo ka funɛ kɛ kama ale Bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye Bɛlɛdugu ko Banakɔta Mase Turabu Cirɔ min ye l'indicateur du renouveau Segu Tarawele bamanan a hunanaw a y'a jira k'a fɔ ko tile 16 mun ye jɛrɛjɛkulu min bɛ diɲɛ segin 4 cogoya la kamalen n'a bɛ f'a ma ko ONU Femmes k'olu bɛna baara kɛ tile 16 kɔnɔ yaasa ka maanifinw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na maa minnu bɛ kɔlɔlɔ ta ni ka denmisɛn npogotigininw sɛgɛrɛ fo ka taa se muso furulenw ma Fasɛrɛdiba ko n'i ye nin wulikajɔ ta k'a lajɛ a ko min ye san kalo laban o tile 2 min bɛna tarata tɛmɛnen ma a ko siga t'a la san 2025 k'u na yaala fan caman ka wulikajɔ caman kɛ yaasa ka damakasika caman kɛ min ye npogotigininw ani furumusow ye kamalen u bɛ se ka minɛ cogo ɲuman na cogo min na o ko barisandi a ko gɛlɛya caman bɛ yen o de bɛ taa ni ka npogotigininw sɛgɛrɛ ani y'a fɔ n ka bala muso furulenw i n'a fɔ npogotigininw misaliya la a ko npogotiginin minnu bɛ yen
iba ye ka fo demission be bi u ka fa bi fe se ko dara wore bomma na cheni muso ya sira tika kana una ani sira wore chama una ako wa muso furlo ni onu fere da ka laje ako bole chama me ulu fana nga furuso kono bi sababu yake cheba korola wolo nga gole ya wiye fa sere de ba ko wulu nga jo mini vile ni ako na wulu nga jo kan nga hagli na di moma ya sa to mina bingani wore mimi tanga mbugo tukuni segere ani to kese blede mimi taka muso furlo segere chala ako se utara wode damise ka kan nunu na tuko mina abiba Atiri de baga kumana ako ni uniform mboga ni wulika jo takalaje kama le ko kulu tamando be olu to ko kwe ina fo dine nyema o ta se la da la ko tikila ma ha se utara wure bamana olu na nywana chama fa se de ba ko una wulika jo be mali fanda ani nani biefe ne woni ka mawla doniya ya sa to mina ka yira manivuna ko muso ni bunya kaka muso ni negani kaka kama le ko ni fembe mimi tokoto ko ko ni muso ako barisani ni bu chama takalaje ni ya mebi fiya mine ka bla kama le muso tewa ni ya mebi ko ko ke kama le ko bange muso do be kere ga jinda bo sababu ye nga binaga biara muso se ko rotorombe ni woni oni famille ko na wuli go bela jeleke leta ani woro kono ya se ka mawu haglu yira nywana bingani wala ni karabali wala mi taka muso segere bise ka bantu mina peu wala lendi ga jabdi yoro nouveau kama le korofo ni wala yoro ndobe musumani munumbe ni awta appartement na awta tenide ti kuma aw kane janne munumbe nu ta appartement ta te se ka fo ko chebira kane mu ya boso ayi kuma mi fo kalaf se me abe fo ma se mo du ayi kalaf na se me do la suna mamme ate kalo yɛrɛ bɔ denmisɛnnin fitinin dɔ ka den a ye den bange dɔrɔn a somɔgɔw banna den na ko ka taa den di cɛnin ma cɛnin fana denni siranna ka taa den di cɛnin ma a taara bila bin nɔ kɛra kabala ye donc o n'a ɲɔgɔnnaw u ye den di mais u ye den di u ma ko den maralen bɛ yirimajɔ den mara yɔrɔ dɔ bɛ yirimajɔ o tɛ sɔrɔ bilen a minɛna u taara den nɔfɛ o banna polisiw taara Kalaban polisiw an y'u wele a y'a sɔrɔ Mamutu bɛ yen an y'u wele u welelen u nana k'u ka kɔnsaw kɛ ka taa ni den ye mais après den tigiw ni den yɛrɛ somɔgɔw den ni somɔgɔw u nana wuli den ɲinini na den ma taa di fa ma bilen ko denni taara bila denni ye yɔrɔ min fɔ u ye ɲininkali kɛ ko tiɲɛna den kun bɛ yen mais k'u y'a di polisiw ma u taara polisiw fɛ a procédure bɛ yen bi hali denni ka kan ka taa denni nɔfɛ bi u y'a minɛ k'a k'a kɔnɔ ko ka sini k'u ka taa nɔfɛ n'o ye bi ye n'o ka kunnaja bi yɛrɛ papier d'a kan dɛ a ka taa parce que a ye min kɛ a man ɲa a ye min kɛ a man ɲa mais a nɔ tɛ dɛ a somɔgɔw de nɔ don n'a ma den ladamu kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ n'a ye tiɲɛni kɛ tiɲɛni kɛlen kɔfɛ a tɛ kɛ Jakarija ninnu ka tubabukan ye le médecin après la mort le médecin après la mort don dɛ o ye ko ɲuman ye donc Ala deli Ala kana nin n'a ɲɔgɔnnaw y'a kɔnɔ quoi yarabi Ala deli a kana nin ɲɔgɔnnaw y'a kɔnɔ yarabi a faamuna n'o tɛ ne delila ka kiiri dɔ kɛtɔ ye n y'a dɔn comédien ka kiiri don a mele fɛ muso ko ko cɛ binna ale kan minnu bɛ ka kiiri tigɛ olu ko ko a binnen kan cogo di yanni muso yɛrɛ ka kuma cɛ ko ko a y'a ɲininka est-ce que a bɛ don n'a so kɔnɔ don min na n y'a sama ka don wa ɲininkali fɔlɔ y'o ye filanan ye min ye a yɛlɛnna ne dilan na yala ani sabara de yɛlɛnna wa e bɛ kɔrɔbɔ bɛ wa fɔlɔ muso ye jaabi muso ko k'a ye sama ka don filanan ko yala ni sabara de dala dilan kan wa muso ko tiɲɛna k'ale kun sennakolon don ko ba ko a kun ka di kale ne n bɛ taa ni ye i ka kunnafoni kɔnɔ tɛmɛni kunnafoni bɔlaw bɛ an bolo a banna kunnafoni diba ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana in kɔnɔ waleya dɔ kɛra waleya min bɛ yen n'a ye bɛɛ dabali ban e b'o dɔn wa a ko i ka dɔn transition dɛmɛbaaba dɔ min bɛ tali kɛ général Siko la k'a minɛna Dakar sɛnɛgali kun kan k'a minɛna
kaya megado sebenarnya ko amina ko ye munye mume shiko ko ako wati laba ina ani igado dogli dala do chime nywana mimi talike ikado Sidiki Jabati la sebenarnya ko ako Sidiki Jabati ni mami me ado ma dugulinte ikado afate ma duguli ayo tumani ayre atoma da toma fonote ma duguli ayo fonote ma duguli tumani angora gao ya ndo na na Sidiki ndo te fulore ne agana oziwa gana ozi agana politiki oye chalu ba ko gana ozi ube tani gana ko bujobere ni farso bide tila ibi ga dimseni ni wardi tigun ibi ga dimseni fulore wa e ma balo no mi ne ka ma kunda ya fende ne bu ya yiwa ma ya ko ne Sitina iriela. Sabe que tina iriela. Ako Sidiki ikado afona kume Senegalais ako shiko be Senegalais abi wati jamo se kunyongele jatema ako ikado kibaroya yin Sidiki bulile Sidiki tarase ikado ni yoro kofole na papier damakasi papier do ikado anofe Jelike wa Jelike ka ajatiki datugu de daga galama sarana daga mi ma kamana kwado ako amina ku kera munye burujali.com akwa wati jamabo yu fla ubinwa buruja ikado Sidiki ikado anajatigike mimi talike shigula wati be burujali be sina wati be dugalima be sina akwa kera sobu ye ikado artiste resirana aka artiste yanye aleka vi protéger chugudi ikado damakasi kane duni sabu ka ngajo maisha ka tabulu jo wala sa ale yɛrɛ ka vie ka protéger a denw ka vie ka protéger shiko fana a kun bɛ ka bunteni kɛ cogo min na o fana y'a damata ko shiko fana ye ɲɔgɔn de ye shiko ni biɲɛ ye kelen ye shiko ni tɛ kelen ye e ma buru e ma i ta daminɛ ka ban a de bɛ yige fɛ ka taa fɛ fo maa fɛ fo maanifin k'a dɔn k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ Una kai. Nyame. Ako dossier ko ni ikado uyelena. Ikado de mandat dépôt. Ko ni ikado kuma de be sigo togola bi. Mamla ikado Sénégal kaso mako. Ay attention. Sénégal ko ako wuli ka jo ko ni be sina. Ni mi se ka to ni ngoi abi se ka jo chugo mina. Ni mi se ka to ikado ya fabi ke sigo ma. Kanyo ka nyanto e. Ikado nyanga terenga. Ko delu be sina bi. Na Sénégal ko ako ko indamina ako jere kulu do be no e musulman wahabi ye ako kulu fona ko ka dama kasi ka do yo ta kana do ye ma to la ka shiga nawo ko Sénégal de maswala o ma fi ngo ma ta bna de Sénégal maswala yo ti jaro Sénégal ko ako me do ina fo bi do ngala ko la ini mi messi na bi o ko ni Sidiki Jabati ani shigo kan wale uka a shot jigine ji sa ambena lafia ay chafe sebe mulo wala mumu ale kuna kuriya nuni bla wala sa ambo abe kalama très bien mais an yɛrɛ ka laɲini min ye u ka sabali an ka bɔ nin ni maliyɛn den numu don voilà nin kɔni ye suruku yɛrɛ dɔ suruku ni baw yɛrɛ dɔn ka ɲɔgɔn tu u ka fisa kelen ka bɔ suruku k'o dun ye koyi n'aw yɛrɛ dɔn ye ɲɔgɔn tu ye o bɛ bɛn mais aw ka kɛlɛ fo ka taa aw yɛrɛ ta ka aw yɛrɛ di jamana wɛrɛ kiri ma jamana min de fɛnɛ bɛ nin cogo la jamana min kɔnɔ ni anw bɛ nin cogo la tan nin cogonin dɔ bi nin cogonin dɔ te vraiment a fɔ Sidiki ye Sidiki an bɛ e de deli a fɔ Sidiki ye awɔ komi wari bɛɛ kusa an ka k'an ɲɔgɔn ye awɔ a fɔ dɔgɔ ye ko ne ko jogo ɲuman d'a ma dira ko tɛ wɛrɛ ci kun bɔ an ka siyɔ tɔ jigin i k'a fɔ Siko fɛnɛ ye ko sɛnɛku mɛlɛku ma da bannen jaabi ko ni pɔndi kunu a bɛ pɔndi kunu a bɛ kolo jimi ne ba ye kolo jimi na dɔrɔn kojugu dun ala k'a gisa ma ya biyaba manifin i kɛra cogo cogo i bɛna mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo o ye tiɲɛ ye
ni ko gɛlɛyara cogo cogo a bɛ ban. A bɛ ban dɛ. Donc an k'a bila ban ni minɛn de kɔnɔ. N'a bilara o minɛn kɔnɔ. Voilà. Fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya. U kan'u ta o dusu fɛ. N kana taa o dusu fɛ. A kana a ka faniw lamɛn dɛ. O de problème ye. A kana a ka faniw lamɛn dɛ. Ma comédien dɔw nɛgɛ ko fani b'u bolo ma taa palais ta ma taara. Voilà. Minnu bɛ taa commentaire kɛ. A ka fani lamɛn dɛ. Fani minnu b'aw ka 1000 ni 2000 de kɔfɛ dɛ. A banna. U bɛ tila ka bɔ Sidiki kɔnɔ u bɛ taa fɔ ko Siko bɛ da. Siko ko i b'a fɔ ko Sidiki bɛ tan de. U bɛ tila ka bɔ Siko kɔnɔ u bɛna fɔ Siko Sidiki a bɛɛ ye fani kelen de ye. Fani kelen de ye. E ma Mali ye. U b'a fɔ ko Mali ko ballontan na sisan misaliya la. Ko nin ye jeliba supporter ye, nin ye Sali supporter ye, nin ye nin supporter ye, nin ye nin supporter ye. O tɛ fɔ wa? Yɔrɔ b'o fɔ dɛ. Campagne présidentielle fana mana daminɛ sisan jamana masakɛ jɔyɔrɔ ɲini m'a dabɔ. O b'o de kama. A tɛ fɔ ko nin ye Segu ka jama ye wa? A tɛ fɔ ko nin ye ne Jagara ka jama ye. Nin ye Abubakar Sidi Jalo ka jama ye. Ni ne bɛ palais ta bi, ne ka jama ma na. Sini e bɛ palais ta, ne ka jama kelen ye e ka jama kelen ye. Ne dɔgɔnin min b'a ko ye. Ni mieux de le palais fa o ka palais fa. O ti sɛgɛn. Ti sɛgɛn a ti dabila. Wa t-shirt b'u dɔw bolo. Hali dɔnkili ɲuman ti. Nin y'o bandɔla y'a bolo ye. Voilà o de misali filɛ ka d'aw ma. Awɔ. Min ye Siko ni Sidiki ye. A ye nin bila kɔrɔni dɔgɔya minɛ kɔnɔ. Sidiki i la hɔrɔnkɛ don. Awɔ. Taa bɔ kaso rɔ. Awɔ. I ka gidari fɔ kun. A ka jɛ. I ka ngɔni fɔ kun. I ka ngɔni fɔ kun. I ka la marakandenya don a kulo rɔ. Voilà. Min ka Siko fana ka bɔ wari di ma. E fana ka na a la jeliya fana ja don a rɔ. Awɔ. O de ye kɔrɔfɔ ye. O ye kɔrɔfɔ de ye. Nka minnu bɛ sɛlɛku mɛlɛku la kanu lamɛn dɛ. O t'a ban k'an ye dɛ. Teri camanw don dɛ. Nkɛ. O bɛɛ ye ko caman. Bida bɛ don an b'a bila wa an bɛ kɔrɔkɛ. Ko kelen kɛ. An ka taa bila. Fasiri l'indicateur de renouveau. Ko cogo di? Kamale même bolo buwaga don. Namu. Nya fi ye ko Bɛlɛdugu bamananw nya fɔ n ye Bɛlɛdugu. Awɔ. Cɛbilenkɛ dɔ ye can ye. Nka cɛbilenkɛ ma jigin kunkolo kan. Kamale. Cɛbilenkɛ dalen ti wuli. O ti wuli dɛ. O bi ma kan. Fasiri ko tori. A ko min ye Segu Sido Balanzando. Namu. Segu Tarawele bamanan an bɛ taa Segu. Hali. A ko Segu polisiso 2nan ni u ye 2e arrondissement. Namu. Kamale a ɲɛmaaba commissaire divisionnaire Yaya Kulubali. Yaya. Yapɛ. Est-ce que ni polisiya tɛ. Cɛ dumanw bɛ yen dɛ. N'u m'a fɔ nin mɔsi la ni polisiya tɛ ko Kulubali kɛ ni. Ne. M'a fɔ sa de. Nka commissariat don dɛ. Commissaire don dɛ. Commissaire ko don dɛ. N'o tɛ n tun b'a fɔ sa ko Kulubali kɛ ni. B'a dɔn i b'a fɔ a to ye nin kelen nin. Komi ɲɛmaa yɛrɛ tɛ nka filɛ sa kɔnɔ dɛ. N tun b'a fɔ fana ma ko Kulubali kɛ ni. Nka komi a bɛ k'an filɛ. A b'a to yen. N'o t'a to yen. Kana fɔ ma Kulubali kɛ ni. Ne yɛrɛ tɛ sɔn k'a fɔ ma. Voilà yɔrɔ. Kana fɔ ma dɛ. Ne t'o fɔ. Kuma dɔw la. Ɲɛmaa ye ɲɛmaa ye. Ɲɛmaa ye ɲɛmaa ye. Hali m'a kɛ i den ye cogo o cogo. Hali n'i kɛra Kulubali kɛ ka di ye cogo o cogo. A fɔli fana man ɲi. Baramakolo ni filenkolon ni dagakolo ni tabali kolo mɔden. Kulubali den. Dɔ bɛ k'a sɛbɛn ko a ko i bɛ Kulubalilakaw de dɔgɔya sisan. Ne ko n ko Jagari filila. I fililen don. I fililen. Fatiri b'a kɔ. Namu. A ko commissaire divisionnaire Yaya Kulubali. Kamalen ko a filɛ ka tɛgɛ da sifin na ka dɔ ka ten nka min minɛli kɛra sababu ye. Ni ka maa 2 ani fo ka taa se maa 6 ma. Ka tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan k'u tɛgɛ 2 kɛ u kukɛlɛ. Fasori de b'a fɔ e bɛ se k'a faamu cogo di. A ko min kɔni ye novembre kalo tile 30 san 2025 min ye kari don o nɛgɛ kanɲɛ 20 waati an bɛ Segu Pelengana. Fasori cɛ ni yɔrɔ na di dɛ. Pelengana ko tile kelen zoma bɛ yen. A balolen bɛ dɛ. A bɛ yen cɛ nka a balolen don i b'o dɔn. Ne ma taa ye de. Tiɲɛna i b'o dɔn nka ne kɔni tɛ dɔn ko balolen don. Ko nka fo ne y'a yɛrɛ yira. Ko n'a y'a yɛrɛ yira e la. Ne yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ exiger. A ka haramu. A bɛ tɛ dɔn ko balolen don. Legele zoma. Jagari ko k'a tɛ a t'a dɔn k'i bɛ yen dɛ. N t'o dɔn dɛ. Nka wari bɛ cɛ dɔ dɔn Segu ye. U b'a fɔ a ma ko waritigi Gawa. Bina Jara. Ma deli k'o ye. Waritigi Gawa. Bina. Ayi i tɛ tɔgɔ vérifier ka ɲɛ. O de bɛ. Bina.
N'a to ala de gira o ayi barika bɛ jarala ka dɔ la ni dɔ ye i ka bɛ bina jarabi mɔ barika ni barika kwale bɛ nin dɔ fasiri ni dɛmɛ ko wulikajɔ kɔnɔ a ko min ye segu pelengana a komisɛra ɲɛmaaba deuxième arrondissement Yaya Kulubali kamalen ko a filɛ ka tɛgɛ da sifin na ka dɔw kan ka taa sɔrɔ ɲɛnaminifɛn o de danjila bɛ u bolo min ye dɔrɔgujugu damandan bolo kamalen o de bɛ u bolo wa caman b'a den a bɛ kana cɛ a ka ca o de cɛ da ye haramu ni olu ka ko bannen fasiri b'o a ko ni y'o dɔrɔgu ta k'a lajɛ segu dɔrɔn a ko n'i y'a bila wari bunakun sira kan a ko a bɛ t'i jɔ fo sefa wari a miliyɔn 75 la hawla wala quwwata a juguyara denmisɛnnin fitinin o de la o cale la ma don mɛ fɛn b'u kun dɛ denmisɛnnin fitinin dɛ lɛntiw maa ni kelen bɛ dɔrɔn de denmisɛnnin fitinin a dɔw kuwa mɛ a dɔw kɛlen ko sirɔnumu ayiwa haramu Allahu akbar fasiri naamu a ko min kɔni ye wulikajɔ kamalen k'u ye nin maaw minɛ ka taa sɔrɔ dɔrɔgu danjila min bɛ u bolo k'u y'u lasago kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ kamalen segu pelengana a ko ɲininkaliw bɛ bolo lɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen kan yaasa u ni maajugu minnu don u ka se ka yeelen bɔ u ka k'u yɛrɛ ka n'u lasago kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ fasiri n y'a bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ kɔrɔfɔ ye nin ye an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔgu a bɛ donni min kɛ jamana kɔnɔ k'a jɔ ne b'a dɔn a caman bɛ ka se segu ni sera segu dɔrɔn a b'a minɛ ni sera segu dɔrɔn o bɛ minɛ a bɛ minɛ yen haramu douane bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ donna segu ye donna kelen bɔda kelen de ye yɔrɔnin kelen don dɛ ale k'e bɛna bamakɔ ni i bɛna sira kelen de fɛ sira kelen in don i ma se i bɛ taa Kucala i bɛ taa l'autre côté jamana ye dugu tɔgɔ di Moti fan fɛ o tɛ dondaba kelen ye i bɛna bɔ yɔrɔ min fɛ o ye bɔdani kelen de ye dɛ bɔdani kelen don dɛ bamakɔ fan fɛ bamakɔ sira ye 2 ye yanni Segu cɛ ayi i ti bɔ fansi ka taa yen t'a tɛna sira ye quoi a ye yen danbe quoi denmisɛnninw ka fɛ a ye yen danbe quoi calew wala mɛtiri b'a yɛrɛ ka kuma fɔ wala a ye yen danbe quoi kamalen bi i ye juma ye an bɛ dugawu kɛ i ka dɔn an ka cɛkɔrɔba ka janaja bɛ bi Ahmed Niank Elhaji Ahmed Niank mɔgɔ do comment on appelle Kaye n'a dɔnnen do mɔgɔ do n'a cɛsirilen do jamana ko la mɔgɔ do n'a kalanna a kalannen kɔfɛ ladamu nana ɲɔgɔn sɔrɔ a la a tilala k'a denw ladamu ka bila jamana kan donc Elhaji Ahmed Niank bi y'a ka janaja ye nɛgɛ kaɲɛ 10 juma bɛ jigin dɔrɔn u bɛ taa janaja kɛ donc an b'a fɔ Mali autorité ye ko Mali bɛ den la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaye k'a daminɛ cɛkɔrɔba in b'a na fɔ bi e ko Bigi bɛ ka sɛbɛnni kɛ Kaye wa bɛɛ de bɛ ka taa foli la ministre bɛ yen ministre des religieux Mamadou Konɛ Pape Atemulu a bɛ yen bi Pape Atemulu donc a bɛ yen bi ani ka taa fara général Musa Sumare kan tabarikala ka taa fara préfet kan ani autorité tɔw bɛɛ de bɛ nin kɛnɛ kan bi donc ne yɛrɛ ne ni Sanogo an taara visiter siɲɛ kelen parce que n'i taara Kaye yen nɔ visa de bɛ taale fɛ yen de n'i taara ye Kaye n'i sera ale ma ye e fana bɛ bila manbamina de kɔnɔ n'ale ma se u b'a fɔ est ce que nin taara Amedi fɛ fɔlɔ n'i kɛra ye nin ma taa u b'a fɔ nin tɛ maa ɲɛnama ye bon balo an taara ye ne ni Sanogo an y'a bila ni ɲɔgɔn cɛ an ye photo ta fɛn bɛɛ a ye ŋɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn a fana kumana a ko an ka jija Mali ko fɛ Mali a bɛ ɲɛ anw de ye ne jamana foyi t'an bolo ni jamana in tɛ k'i bɛ tulon i lafini na i b'a fɔ ko n'a fara la i bɛ dɔwɛrɛ sa n'i tulon i ka jamana na n'i bɔra cogo cogo n'i ye miliyɔn sɔrɔ i hakili bɛ jigin faso la e l'a wolo sɛbɛn jɛ bɛɛ kan Mali kɛ dabanikurunin dɛ dabanikurunin n ko ye ɲɛfɔni d'a kan ɲɔti sa donc an kana ban yɛrɛ la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ bamatɔ la ala ka yafa k'a ma an bɛ Niank vraiment a tun kɛra Mali fɛ a kɛra Mali maa o maa na faama o faama ma na a ka bonya b'i fɛ yen a bɛ komi ɲɔrɔ sirikɛ bɛ cogo min na donc an ka dugawu bɛ yen kamalen ka dugawu kɛ ala ka lera caya wa salam.